Ani san yɛlɛma cɛ o tɔ ye lɛri damadɔ. Bamakɔ yan nɔ an ye jate minɛ kabini dugu kɔni jɛla sa min ye an ka sirabakanaw ye an ka sugu kɔnɔnaw bɛɛda kɔnɔnaw I bɛ fɔlɔ ka fɛn minnu jate minɛ o de ye sɛw ye an y'an senfa ka se sɛ feere yɔrɔ dɔ la yaasa ka ɲina sɛko o lahalaya dɔn. Sɛ prix bi a ka fisa parce que ani salon ta bɛɛ kelen n'o 500 500 570 bɛɛ ni se I se min I b'o de san. O kama sa du fanbaw kɔnɔ I bɛ maaw ye sɛ labɛn na Siselakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lafiyabugu bugudani na olu bɛ nin san yɛlɛma ɲɛnamaya san o san. Ni Clara sa me mesi dagelen don kunna nka kundigila bi no ye bayo ye na Clara me ta munumunu far kɔnɔnaw na ya sɔrɔ an fara na ya sɔrɔ na yan ja an ka dumuni ka taa na yan ja fana na na me dumuni kɛ sɛngili ni Europe de san mulanti Europe na bono ye suina hali n'a sɔrɔ 31 décembre o bɛ ɲɛnamaya maa caman fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ nka du dɔw kɔnɔ olu b'u taw kɛ duwawudow ye. An kɔni sen tɛ fɛti la Ala ka sanw caya Ala ka kɛ hɛrɛ san ye Ala ka kɛ sini kɛnɛya ye. An ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ ni waati in na maaw kɔni nisɔn ka di u ɲagalen don ka kɛɲɛ ni su ɲɛnamayali ye.